Ne balima ɲuman i ni hɛra. An fa Ala ka nɛɛma ani dusosuma di an bɛɛ ma ni laban tuma gɛlɛnw na an kisiba ɲuman an matigi Yesu tɔgɔ la. Ne nisɔnjalen don ka aw kunbɛn ni tuma in na. Ne ka hɛra foli bɛ aw bɛɛ kelen kelen ye an matigi Yesu tɔgɔ la. Aw na balimakɛ de don, karamɔgɔ don, kibaru dumanfɔla don, Ibirahima Sogoba. Ne sigiyɔrɔ ye Buguni ye. A kɛra tuma ye dɔɔni, a kɛra wagati ye dɔɔni. Taamaw de cayara kosɛbɛ. Sabu kabini novembre kalo daminɛna fɔ sisan, ayiwa an bɛ taa ɲɛ ka sorties kɛ ka bɔliw kɛ. Kibaru duman taamaw de don. Awa an ka mara duguw la ani an yɛrɛ ka duguba kɔnɔ Buguni, ani an bɛ taa ɲɛ ka bolo di église wɛrɛw fana ma minnu b'an wele ka faraw kan kibaru duman baara la. An nisɔnjalen don kosɛbɛ ka Ala fo ka Ala tanu. Nka cogo cogo ni tuma in na an b'a fɛ ka masala dɔɔni kɛ ni Ala ka kuma ye Pierre fɔlɔ ta sura 1 na. O yɔrɔ bɛ an jija k'an hakili sama ko mɔgɔ ka ɲɛnamaya tɛmɛ man ko. Mɔgɔ ka ɲɛnamaya tɛmɛ man ko. Donc a ka ɲi an ka sinsin kosɛbɛ kan ko fisamanw ko sɛbɛman lakekaw si bɛ minnu na an ka sinsin o kan. La vie de l'être humain, de l'homme est éphémère. Donc mettons l'accent sur l'essentiel. Mettons le focus sur l'essentiel. Pierre fɔlɔ ta de do sura 1 a verset 24 ko katuguni mɔgɔw bɛɛ bɛ i ko bin, o nɔrɔ bɛɛ bɛ i ko bin feere. Bin bɛ ja, a feere bɛ bin. Nka matigi ka kuma bɛ to bada bada. Ni kuma de ye kibaru duman ye min lasera aw ma. Mɔgɔw bɛɛ bɛ i ko bin, o nɔrɔ bɛɛ bɛ i ko bin feere. Donc mɔgɔ ka ɲɛnamaya a bɛ tɛmɛ joona, adamaden ka ɲɛnamaya bɛ tɛmɛ joona. O la a ka ɲi mɔgɔ ka hakili sɔrɔ ka sinsin kosɛbɛ kan si bɛ minnu na, fɛn minnu bɛ se ka to i bolo même saya kɔfɛ. Balimaw, ne bɛ nin kɔrɔfɔ lase sabu n'i b'a lajɛ an ka bi tilew la, tiɲɛna mɔgɔ ka ɲɛnamaya tɛmɛ man ko an bɛ o tamasiyɛn caman ye. An balima caman, an baaraɲɔgɔn caman, an dɔnbaga caman, an sigiɲɔgɔn caman, an teri caman u taara matigi fɛ. Fan wɛrɛ fɛ minnu tɛ kisi b'a la, minnu ma kisili jɛlen sɔrɔ Yesu la, minnu ma Kirisa dɔn, olu fana caman b'a la ka ntanya. U bɛ taa jalakili ni halakili banbali la. E bɛ mɔgɔ dɔ ye cogo dɔ la, a jɔyɔrɔ ka bon, nafolo b'a bolo, tɔgɔ b'a fɛ, nka sababu fitinin bɛ na dɔrɔn a bɛ tunu bada. Donc adamaden ka ɲɛnamaya tɛmɛ man ko. Jo bɛ Ala ka kuma fɛ dɛ, jo bɛ Ala ka kuma fɛ ne balima ɲuman k'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ bɛ i ko bin, a nɔrɔ bɛ i n'a fɔ bin feere. Tile bɛ bɔ, n'a ye bin gosi, bin bɛ ja, a feere bɛ bin. Ne balima ɲuman, ne t'a dɔn n'i bɛ sɔn ma dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ka ɲɛnamaya tɛmɛ man ko. Bibili la yɔrɔ dɔ la san 120 bɛ fɔ, daminɛ kitabu la, Genèse kitabu la san 120 bɛ fɔ. N'o tɛ daminɛ yɛrɛ la mɔgɔ tun bɛ san 800 san 900 sɔrɔ. Nka a n'a tigɛ jurumu ni hakɛw cayali kosɔn n'o tile la Ala y'a dan sigi a la ka n'a bila awa san 120 jate la. Même zaburu fana la, zaburu sɛbɛnbaa bɛ kɔlɔsili kɛ k'a ye ko mɔgɔw siw tɛ ka caya bilen. Awa san 70 san 90 minnu barika ka bon, mɔgɔ siw dɔgɔyara cogo dɔ la. Ya dɔn adamaden jate la i b'a fɔ k'o fana ka jan. N'o tɛ Ala fɛ san 120 o san 70 wala san 80 san 90 Ala fɛ o bɛ n'a fɔ tile kelen a tɛmɛ ka di. Nka ne bɛ hakili sama yɔrɔ min nɔfɛ o yɛrɛ ye ko sababu caman ni cogo caman de bɛ adamadenw tunu minɛ. Dɔw ta ye bana kuntagalajan ye, dɔw ta ye bana surumani ye, accident ani fɛn caman ye. Mɔgɔ caman bɛ kasi la nin wagatiw la sabu o balima dɔ taara matigi fɛ. Donc n'i bɛ mɔgɔ ka ɲɛnamaya lajɛ i b'a ye tiɲɛ na diɲɛ tɛ so ye, mɔgɔ bɛ ka tɛmɛ. An balimaw dɔw minnu b'a fɔ lahara tɛ taa yɔrɔ ye, y'a dɔn o kɔni o tɛ ko jɛlen ye u bolo, parce que ni an tɛna to diɲɛ la yan nɔ, ni lahara fana tɛ aw ta yɔrɔ ye, y'a dɔn kɔni problème b'a la dɛ, aw ma tila dɛ. Mais an bɛ ɲagali an minnu kɛra matigi taw ye, an minnu de kisili jigiya sɔrɔ Yesu la, an b'a dɔn ko dugukolo ka ɲɛnamaya kɔfɛ, awa faso ɲuman bɛ an na. Ala ka kuma b'a fɔ anw faso ye sankolo ye. An matigi Yesu Kirisa ale taara o yɔrɔ labɛn ani a bɛna k'an ta ka bɔ nin diɲɛ tɔɔrɔba in na ka taa n'an ye an faso duman in na, o yɔrɔ duman, o hɛrɛ yɔrɔ, bada hɛrɛ yɔrɔ, kisili yɔrɔ ba, nɔrɔ yɔrɔ. An bɛna manamana, an bɛna ko i n'a fɔ sankolo mɛlɛkɛw ka manamana bada. Awa o yɔrɔ duman ye an ta yɔrɔ ye. O y'an ta yɔrɔ laban de ye. Yesu danaya ye an sen don kisili sɔrɔli la. An kɛra Kirisa tiɲɛta ɲɔgɔn ye, matigi Ala yɛrɛ tiɲɛtalaw de don. O ye kunnaja ye an ye min sɔrɔ Yesu la.
ola n'an bɛ sɔn an ka sinsin matigi Yesu kan an k'an jigi bɛɛ da o kisili sɔrɔli kan an k'an wasa don Yesu la. Mettons la confiance en Jésus-Christ, ayons nos regards fixés sur Christ, marchons avec le Christ. Il faut faire l'essentiel, il faut être orienté vers l'essentiel. C'est le royaume de Dieu. Oye alaka masaya de, alaka masaya bara. Parce que fem betu haklima be o mineu. Fem banta, fem meska klaila yoron kele. Haklima te isinzi o kan kadma temede. Emai medien adama don. Olu be o jiginu barka bedo fem banta ula, fem meska klaula don kele. Ni mi bila kalfa de do abisaka takaboy bolo don kele. Yaye donc ni yere jigida yere kan wala ka jigida dien kan, dien na folo kan, dien bonya, dien joro kan. Obesaka klaila don kele. Kasoro alaka masaya o de betu bada o de ko so ne kongo ne be hakili sama ka balama hakili sama ko anga son anga sinzi ko sebew kan anga ko sebew nyana tomo ko sebew ye muye fa alaka masaya ko sebew ye muye Yesu Krista ala denga kelimpe mi nyana mando mi tarana benna anga sinzi Yesu kan anga njigi beda Yesu kan ko sebew ye muye alaka masaya bara ka anjoro ta ola ka niro do ta ola ka ansendo ola kanga wakati do di o kama kambulo fendo do ola ka kan dusu kuna ko ka hami ola ka miri ola ka ala deli ola ala ka masabe mo abo chogomena ki waduma barabe tanye chogomena Yesu ka kisili ki baro dumane obe fo beye chogomena ka an sendo ola ka an barka na fanga do ola de be miri o ko sebe odi ase odi beto bada balma neni sonjalendo ko ne wakatu matiki be barala anga nyana mayula anya yere diama ani abe baraka ne anye ani daw yelelendo anga jamana sigi da dowla amado lakana balya gbele ko son awa yoro dowla amanogo ga halu bara be sega ken fere parce que Paul ba nyini Timothée fere dola ko aka alaka kuma fo tuma bene ani tuma be malila yoro minu na ne no yaw be fere ken na wajulu be sega ke ameta du ni dugu ka wajulu ke yoro minu na fana ni gbele be chugo dola dugono baro be sega ke teru fe baro be sega ke yayi alaka bara be sega ke chugo chamana to yere abe fo shinwa u fe ube gele be yache opportunité doye okoro yoro minu na gbele ya be la kana balya gbele ya be ni shinwa do ulubu yache opportunité ube profiter ka laje o gbele ya kono ube sega wo minu soro ka matiki ka nema ko jira ka matiki ka kisili ko jira o si nyongo no terula awa shinwa ka mirili uye neta de obe mu mirila olu be gele be yache kuna ja were opportunité were ibe sega teme daminu fe ka tanye ka alaka masaya barake chuchu anka na buluji mo chama labene be ka keyboard ma lamen wakati ula on yere fe clef laina chena amala ka ye ame tanye ka Yesu kofo ka kisili kofo wa mo balaka son kisi bakama mo do balaka danake an sonjale me alafo kosebe cheudo be tubi musudo be tubi demisena mo do be tubi parce que suma mo lendo mo do tukun labenendo adama den tabulu jien tabulu dine wora tabulu kelewni fen chama ye mo chama sege mo chama hamilendo mo chama jorolendo ni ambe wuli ku segre kasta u yoro ni kiboro duma matiki Yesu ka nema kiboro duma here kiboro duma kisili kiboro duma nambe sinzi Yesu ka nema Yesu ka nyuma ya aka sebaya jango nambe delike mo ka toroko la balma karamo kiboro duma folaw o fana ko baye ka delike mo ka deliko la mo makoko galami be ko hamana ko min bola anga delike ka jeya uye ka delike ni sebeye uye ala ba lame aban jabi awa matiki ba ka kabako ke abaka sebajira ani o nema be mo chama deme kasika kisili ko fam kile flana netara anga dafe dugu dola balama muso do amena atuye ki baro mamme abafa tubi ani dana ba kura do ne nyemina kata o muso fe anache o sigira anye baroke muso decidra ayayre dimatiki Yesuma ani anye delike che mankene anye delike aye ka delike aye ni jele ni sebeye unana nyin galeke ko yala ko femo bala wa ko warbe di wa jolde be di ango matiki nema de matiki Yesu tabe nema ye aw ya sorofu adira aw mafu aw fana ba difu akara kabaka uyo fe ko sebe ajarawe ani musu ba fa ka tanye dana yala balmo ne nyakal limbe ka ala fo ko sebe ka fo ko unyona mo chama be fan chama na o labe ne be ka dana yake nga fo mo ko segere fo mo ka taw yoro eme ba balmo nyuma yala ebe songa wuli ka fara kibod mo fo baka o kanwa aw ka sigi dala paseru ani dana ba minu be wuli ka kibod mo fo yala ebe songa fara o kan c'est l'essentiel o de essentiel yo o de ko sebe mawye o de beto bada note jena kono ko to bebe teme nyina ma teme manko de wala balma o ma soma wa o ma dawla ba ko du ko kan adama de ka nyina ma teme manko andu wa pere re kono ya fo ka je ya
ko mɔgɔw bɛɛ bɛ ko bi u nɔrɔ bɛɛ bɛ ko bi feere bin bɛ ja a feere bɛ bi nka matigi ka kuma de bɛ to bada ala ka masaya de bɛ to bada n'o tɛ adamaden tununman ko dɛ ne balima ɲuman mɔgɔ laban dun dogolen bɛ i la jɔnni bɛ i laban yɔrɔ dɔn jɔnni bɛ i laban cogo dɔn i m'a ye adamaden ka ɲɛnama a fɛ ka fɛgɛ a bɛ n'a fɔ a gulonlen bɛ cogo dɔ la tuma bɛɛ a bɛ se ka bi tuma bɛɛ adamaden ka ɲɛnama bɛ se ka tigɛ ka bi o misaliw caman kɛra kɔsa in na i m'a ye wala ala ka duba ta ye matigi ka to an fɛ an ka jija an ka fɛn sɛbɛw minɛ ala ka masaya ye fɛn sɛbɛ de ye yesu kirisa ye fɛn sɛbɛ de ye ala ka kuma ye fɛn sɛbɛ de ye an ka fɛn sɛbɛw minɛ ala ka duba ta ye matigi anw dɛmɛ an ka sinsin ko sɛbɛw kan an k'aw minɛ ka baara kɛ i ye yesu tɔgɔ la amena.